jamanatigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ye laseliw kɛ k'a kelen don ka jateminɛli kɛrɛnkɛrɛnnen baaraw bila ka ɲɛsin finitigiw ma minnu ye fanga dafiri wa k'a bɛ u ka jamanaw jate. Ni laseli ninnu kɛra jamanatigi kɔrɔ Laurent Gbagbo fɛ barosigi dɔ kɛnɛ kan min kɛra Afromedia kan. O min ye RFI ka kunnafonidila kɔrɔ dɔ Alain Foka ale ka kunnafonidi so ye. Jamana minnu bɛ farafinna tilebiyan fan fɛ Sahel kɔnɔ ni u faralen don ɲɔgɔn kan n'o kulu bɛ wele ko AES n'o ye Mali, Burkina Faso ni Niger jamana ye minnu bɛɛ lajɛlen jamanatigiw nana fanga kunna fanga dafiri kɛlen kɔfɛ san 2020, san 2022 ani san 2023. Ni jamana minnu bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don ni gɛlɛyaw ye lakanako nasiraw fɛ ka fara jarijɛkulumaw olu ka dangarili walew lajuguyali kan u ka jamanaw kɔnɔ. A jamana saba bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don marabagakɔrɔw ma n'o ye Faransi jamana ye. Ka fara o fɛnɛ kan u y'u sɔbɔ jamanaw la minnu ni Faransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o jamana dɔw jatilen don u yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana dɔw fɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire jamana. Ni jamana ninnu kɛlen kɔfɛ ka jalaki bi Côte d'Ivoire jamana kan k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka hakilina fɛɛrɛw sigi sen kan ka basigibaliya ladon u ka jamanaw kɔnɔ n'a jatilen don i n'a fɔ Paris kɛrɛfɛ jamana dɔ. Arabadon jamanatigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ye jalaki bi farafinna tilebiyanfanw ka tɔnkulu kan n'o ye CEDEAO ye ko ka kɛ n'u ka baaraw taabolo ye ka ɲɛsin jarijɛkulumaw ka walejuguw ma o min gɛlɛya kɔlɔlɔ binnen don Sahel jamanaw kan nin waati in na. A y'a yira ko ka fara o bɛɛ kan ko CEDEAO ma sɔn ka wuli ka fɛɛrɛ fosi tigɛ Côte d'Ivoire jamana ka kɛlɛ la minnu kɛra waati tɛmɛnlenw kɔnɔ.